An ka foli ni waleɲumandɔn o bɛ an lajɛbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ni wagati in na Mali kɔnɔ yan fɔ ka taa se Mali kɔkanna ma bi ye sibiri ye juillet kalo tile 4 san 2026 a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. An ka bi kunnafoniya gale o bɛ tali kɛ an ka jamana kuntigi kan General d'armée Assimi Goïta cakɛso mun ka baara ɲɛsin bɛ ɲinini ale ni sɛgɛsɛgɛli ma ni a bɛ wele ko Centre Sahel la ale ni GICI mɔgɔw ka boloɲɔgɔnmaya hukumu kɔnɔna na u ye wulikajɔ dɔ sabati ni ka dama sumusumuni kɛ ni a bɛ wele nanzarakan na ko sondage o de ye ka jamana kɔnɔdenw kɔni ɲininka jamana kuntigi General d'armée Assimi Goïta ka sanga ni ale ka san 5 sɔrɔli ye fanga la yalama jamana kɔnɔdenw yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye jamana kuntigi General d'armée Assimi Goïta ka fanga yɛrɛ tagabolo kan kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko nin cakɛso in kɔni ye maa kofɔlen minnu ɲininka kɛmɛ sara la maa 92 olu de y'a jira k'a fɔ ko jamana kuntigi General d'armée Assimi Goïta a ka fanga tagabolo kan ɲi wa u bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka jamana kuntigi ma General d'armée Assimi Goïta walasa fɛn min ye Mali bɛ degun mun kɔnɔna na an bɛ wagati min na i ko sisan ni o ye lakanabaliya fo ka taa se jatigɛ wale tigilamaw kɛlɛli ma ale ni banbanci wale tigilamaw k'olu kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ yaasa Mali o bɛ se k'a ka yɛrɛyaw sɔrɔ cogo min na fo ka taa se AES yɛrɛ ka ɲɛtaga sabatili olu ma nin kunnafoniya ninnu dira cakɛso mun ka baara ɲɛsin bɛ sɛgɛsɛgɛli ni ɲinini ma ni a bɛ wele ko Centre Sahel ale ni GICI mɔgɔw ka bolodiɲɔgɔnmaya hukumu kɔnɔna na halisa an bɛ to an ka jamana kuntigi General d'armée Assimi Goïta ale ka kunnafoniya olu kɔnɔna na juillet kalo tile 2 tɛmɛnen Tchad jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye Mahamata Idriss Déby Itno ale ye wele bila an ka jamana kuntigi ma General d'armée Assimi Goïta yaasa a bɛ se ka taa Tchad jamana ale kɔnɔna na juillet kalo tile 15 natɔ fo ka taa se juillet kalo tile 16 ma ka sanga ni forum ba mun ni o bolodalen don Tchad jamana kɔnɔna na ni a bɛ wele ko forum africain sur l'eau ni o ye lajɛba mun bɛ kɛ farafin jamana olu fɛ jiko sabatili ma farafinna binna kun kan yaasa an ka jamana kuntigi General d'armée Assimi Goïta a bɛ se ka t'i sen don ɲɔgɔn ye baara ninnu na Tchad jamana ale kɔnɔna na cogo min na kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko Tchad jamana kuntigi Mahamata Idriss Déby ale kɔni ye a ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen bila ni kana nin kunnafoniya ninnu di an ka jamana kuntigi General d'armée Assimi Goïta ma yaasa a bɛ se ka wulikajɔ sabati ka taa Tchad ka olu fɛ nɔ cogo min na a bɛ se k'i ɲin don fɛn min ye nin forum africain sur l'eau nata mun ni a bɛna kɛ Tchad jamana ale kɔnɔna na juillet kalo tile 15 fo ka taa se juillet kalo tile 16 ma san 2026 an bɛ taa Segu hôpital Ɲanankɔrɔfɔnba baarakɛlaw olu kɔni tun ye baara bila boloda dɔgɔkun tɛmɛnen ka sababuya kɛ u y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya kɔni bɛ olu kan hôpital Ɲanankɔrɔfɔnba kɔnɔna na o gɛlɛya dɔ bɛ tali kɛ baarakɛminɛnko gɛlɛya kan fo ka taa se cakɛminɛ minnu ni u kan ka baara sabati dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔnɔna na yaasa jamana kɔnɔdenw olu bɛ kɛnɛya sɔrɔ cogo min na ko gɛlɛya bɛ u kan o de hukumu kɔnɔna na u tun ye baara bila boloda dɔgɔkun tɛmɛnen nka kunu juillet kalo tile 3 san 2026 nin cakɛla ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ ko baarabila min n'u tun y'a boloda nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko baarabila in kɔni bɔra a dɔgɔkɔrɔ an bɛ wagati min na i ko sisan baara kɔni bɛ ka kɛ fɛn min ye hôpital Ɲanankɔrɔfɔnba ale kɔnɔna na a cakɛlaw bɛɛ lajɛlen fɛ an b'a fɔ ala ka kɛnɛya sabati an ka jamana kɔnɔna na jatigɛ wale tigilama caman o fagara an ka wolomasiri tabaw fɛ État major général des armées ale ye kunnafoniya di kɛ ka sanga ni bi sibiri juillet kalo tile 4 san 2026 ko an ka finitigilakaw dagayɔrɔ 4 o gosira banbanci wale tigilamaw fɛ o yɔrɔ dɔ bɛ tali kɛ Aguelok Gao ka taga se Keɲoroba ma sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 5 tɛmɛnen ni sanga 40 o wagati ye fɛn min ye banbanci wale tigilamaw kɔni nin yɔrɔ kofɔlen ninnu gosi nka ala ni an ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔ sababu u kɔni ye jatigɛ wale tigilama caman kɔni bɔnɛ u ni la an bɛ wagati min na i ko sisan wulikajɔ olu bɛ senna banbanci wale tigilamaw mana don yɔrɔ yɔrɔ an ka finitigilakaw kɔni na dankari kɛ u la État major général des armées a ko k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi k'an bɛ wagati min na i ko sisan finitigilakaw kɔni bɛ wulikajɔ la yaasa fɛn min ye banbanci wale tigilama kulu minnu ni o ye bengani wale ta ni ka nin yɔrɔ kofɔlen ninnu sɛgɛrɛ u bɛ se ka dankari kɛ u la cogo min na o wagati kelen kunnafoniya dɔ olu y'a jira k'a fɔ ko kɔnakaw olu fɛ nɔ banbanci wale tigilamaw fana ye bengani wale ta ni ka n ka wolomasiri tabaw dagayɔrɔ kɔni sɛgɛrɛ bi sibiri kelen na an bɛ wagati min na i ko sisan wulikajɔ olu bɛ senna cogo min na nin maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kunbɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na juin kalo tile 30 tɛmɛnen san 2026 AES jamana 3 Mali Niger Burkina nin jamana kofɔlen ninnu kɔni ye sɛbɛnfuranci ka taa Nations Unies kɔnɔna na ni o ye ONU ye
ka jira k'a fɔ k'olu bɛ fɛ ka bɔ CPI la ni o ye kiiriso mun sigilen bɛ diɲɛselege naani kiiritigɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma ni a bɛ wele ko Cour pénale internationale u ye sɛbɛnfura ci Nations Unies kɔni ma k'a fɔ ko donna nataw la olu bɛna bɔ Cour pénale internationale la k'a sababuya kɛ u y'a jira k'a fɔ ko nin kiiritigɛsoba mun ni a sigilen bɛ diɲɛselege naani bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko a tɛ k'a ka baaraw kɛ a kɛcogo ɲuman na wa fɛn min ye nin kiiritigɛso in kɔni a bɛ don dɔw fɛ ka sababuya kɛ olu yɛrɛ jɔyɔrɔ ye diɲɛ kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na Mali, Niger, Burkina nin jamana saba kɔni ye a laɲini Nations Unies fɛ ko donna nataw la u bɛna bɔ Cour pénale internationale CPI ale kɔni na. An bɛ taa Kayi marabolo ɲɛmaw olu kɔni ye waleya dɔ bali Kayi région ale kɔnɔna na juillet kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen san 2026 ko k'u b'a da bolimafɛn senfilatigi bɛɛ lajɛlen tulo kan maa minnu ka bolimafɛn mankan ka bon kosɛbɛ ni a bɛ degun ta ka ɲɛsin fɛn min ye sigidalamaw a ka taa je banabagatɔw kɔni ma u ka sisow kɔnɔna na ni maa dɔw yɛrɛ bɛ a dab'a kama ni k'u ka bolimafɛn sen fila tiyo kɔni sɔgɔ walasa a ka mankanbaw kɔni bɔ Kayi marabolo ɲɛmaw kɔni ye sɛbɛnfura mun ni o bɛ o waleya in yɛrɛ kɔn fo ka se a danna u y'a jira k'a fɔ ko ni tɛgɛ da kɛra maa o maa kan i ka bolimafɛn kɔni tiyo a kɔni bɛ mankanba bɔ Kayi sigida olu kɔnɔna na ni ka gɛlɛya ta ka jɛ sigidalamaw ma ko tɛgɛ bɛ da i kan i ni ɲankili mun ka kan o bɛ da i kan. A y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tesaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaru la Burkina Faso jatigɛwale tigilama 400 fagara Burkina Faso wolomasiri tabaw fɛ don kelen kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko juin kalo tile 30 tɛmɛnen san 2026 Burkina Faso dugu mun bɛ k'a bɛ wele ko Gaïri, Solha ani Seba bamanciwale tigilamaw kɔni tun b'a fɛ ka binganiwale ta ni ka Burkina Faso wolomasiri tabaw sɛgɛrɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na nka u taara sɔrɔ fɛn min ye Burkina Faso wolomasiri tabaw kɔni sigilen don ni ka o kɔnɔ o wulikajɔ in senfɛ Burkina Faso wolomasiri tabaw u ye dangarikɛ jatigɛwale tigilama 400 bɔɲɔnko de la ani ni ka tɛgɛda kɛ u ka maramafɛn caman kan ani fo ka taa se u bolofɛnminɛ caman ma o bolofɛnminɛ dɔw bɛ tali kɛ moto 250 ani fo ka taa se maramafɛn 253 bɔɲɔnko olu caman kɔni minɛna Burkina Faso wolomasiri tabaw fɛ an bɛ wagati min na ko sisan halisa wulikajɔ kɔni bɛ sen na Burkina Faso jamana finitigilakaw fɛ yaasa fɛn min ye bamanciwale tigilamaw u bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ Burkina Faso jamana kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye kabi Burkina Faso ale ye jatigɛwale tigilamaw kɛlɛli kɔni daminɛ wulikajɔ mun kɛra sababu ye ni ka bamanciwale tigilamaw 400 faga nin ye o siɲɛ fɔlɔ ye Burkina Faso jamana kɔnɔna na an b'a fɔ ala ka sebaya di AES finitigilakaw bɛɛ lajɛlen ma yaasa AES jamana saba bɛ se ka lafiya cogo min na ka bɔ bamanciwale tigilamaw tɔɔrɔ ma. An bɛ taa Moyen-Orient Iran jamana ale kɔnɔna na ka sanga ni Iran ni Ameriki ka kɛlɛ mun ni a bɛ sen na a bɛ wagati damadɔ bɔ kɛlɛ mun senfɛ u ka guide suprême Ayatollah Ali Khamenei Ameriki jamana kɔni ye ale bɔnɛ a nin na ale ka janajaw baara daminɛna bi siviri juillet kalo tile 4 san 2026 Iran faba yɛrɛ kɔnɔna na kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko a bɛ t'i jɔ maa 15 fo ka taa se maa 20 ma min kɔni makɔnɔnen don Iran faba kɔnɔna na ni o ye Tehran ye yaasa ka taa tasibila foli kɛ ka ɲɛsin u ka guide suprême kɔrɔ ni o ye Ayatollah Ali Khamenei ani fo ka taa se jamana wɛrɛ jamana kuntigi olu fana bɛ kɛnɛ kofɔlen in kɔnɔna na maa miliyɔn caman kɔni bɛna bɔ ni ka tasibila kɛ ka ɲɛsin Iran jamana guide suprême Ayatollah Ali Khamenei ma. An bɛ taa Faransikaw olu fɛ nɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko funteniba u kɔni bɔlen don Faransi jamana kɔnɔna na min bɛ ka kɛ sababu ye ni ka dankari kɛ maa caman na Faransikaw olu fɛ nɔ o wagati kelen kunu juma juillet kalo tile 3 san 2026 fɛn min ye tasumaba o kɔni wulila Faransi fana mun bɛ ka kɛ sababu ye ka tiɲɛliba don Faransi jamana yɛrɛ kunna an bɛ wagati min na ko sisan tasuma ko kasara ani fo ka taa se funteni ma o kɔni bɛ la ka Faransi jamana kɔnɔdenw sɛgɛn an bɛ wagati min na ko sisan
An bɛ taga farikolo ɲɛnajɛ ale kunnafoniya o kɔnɔna na Mali ka dege karamɔgɔ danga ni o ye Alu Badara Kɔnte Fɛnma Futu ale kɔni ye kunnafoniya di kɛ k'a fɔ ko fɛn min ye Ali Badara Kɔnte ni ale tun ye Mali jamana ka samata sɛgɛw ka ntolancilaw ka dege karamɔgɔ dankan ye ale kɔni wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la Fɛnma Futu fɛ kunnafoniya dira Fɛnma Futu fɛ nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na. Ayiwa nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi sibiri kunnafoniya olu la aw minnu tun sɔgɔlen bɛ an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'a fɔ aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan Ala ka sebaya di an ka wolomasiri tabaw ma.